الحمد لله ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين والعاقبة للمتقين ثم الصلاة والسلام على البشير النظير محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اكتفى آثاره إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته. wala nyuma ndo foli anitani o yawde tay sanga ani wati bela jeli aw minu ba khabaro bla ka uso lento ana maliko no faka tase maliko ka amba obisimla aw ka jam ka mandi kene ko nana lada bu kene mara chogo nyuma absega sabati anga dema ko nana anga sigida ko nana ina fo alislamiya dine ale ala nyini chogo muna iko ladala ananga malimatu baw anulu de bi je ka kene nyana maya bi mamnu ba ambulo koro o ma folo folo de Madame Traoré Seyda Hindu Kulubali. Seyda, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fogata se anga malimatuma Seyda Makaji Fatima Savane. Seyda, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kon basite. Alhamdulillah malatan ko sebe. Masha Allah. Allah ka tanu jidi. Amin ya rabbi. Ina fo aw yera kunya bala bi ananga ni malimatuban anulu de bina je ka jem kan nyana maya nyogon fe. Anga daku halibi anga daku temele nogantugudu no de silame hake aslame nyogonka no be talike hake mukan ani fla bonyongo anga sigida temele anda sera chama ma kenengere nyela fokata se hake ta ani wulu flana bi ni ala sona ma amna wala liji ode kunga kata se toma o hokum konna na ambi anga nyingali fola te mu Seyda Hindu la Seyda Hindu hake tan wulu flana lebe mu fanyana Alhamdulillahi rabbil alamin sira ambi foki barkada ka tele sirfula chakela befo ka dugaw ke ala kan sawaba be inshallah taala ina fo iya fo chugumna hake nunu doni Seyda a cekai sani jabi folo adamadiya yɛrɛ la akai mɔgɔ ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ hakɛ silamɛ kan ka o ɲini ko dɔn hali n'a y'a sɔrɔ silamɛya tɛ i ni baganw cɛ hakɛw bɛ yen minnu kan ka ɲini an fɛ ka dɔn o la silamɛ yɛrɛ ni a silamɛ ɲɔgɔn cɛ hakɛ olu dɔnni ye wajibi de ye silamɛ kelen kelen bɛɛ ma mazhabutigi dɔw b'a fɔ ko silamɛ ni a silamɛ ɲɔgɔn cɛ hakɛ ala belebele ni min dɔnna n'o bɛ wasakɛ o de ye fɛn min tɛ bɛn i ma ka n'o kɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn fɛn min ka di ye o kanu ni mɔgɔ ɲɔgɔn ye hali n'a y'a sɔrɔ silamɛ tɛ wa min man di ye fɛnɛ ka n'o kɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na mais a bɛ ci ta k'a bolofara mun kosɔn e ni ne ka se k'a kɛ walanda ye k'a dɔn ani ka ɲɔgɔn kala la ani k'a labaara ani ɲɔgɔn cɛ o de la hakɛ in 17 b'a fɔ an ɲɛna a ko an yukhalikahu bi khulqin hasan ke e min ye silamɛ ye k'i k'i silamɛ ɲɔgɔn baara ni jogo ɲumanya ye ina fɔ Seyda an ka émission yɛrɛ filɛ cogo min na ko ladamu kɛnɛ ladamu kɔrɔ bɛ mun yira an na o de ye mara ye mara kɛcogo ɲuman ni jogo ɲumanya ye o de cɛ ka ɲi an ka société la o de hɛrɛ ka bon i b'a ye tiɲɛni caman ni kɔlɔlɔ caman bɛ an kan bi mun bɛ na n'a ye mara ntanya mun bɛ na n'a ye lamɔ kɛko ɲuman o sɔrɔbaliya mun bɛ na n'a ye hakɛw dɔnbaliya ani ɲɔgɔn cɛ o de la hakɛ in 16nan a ko an ka ɲɔgɔn baara ni baara cogo ɲuman ye ima ye ala yɛrɛ ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana taabolo ɲuman de bɛ alakira bolo o la mɔgɔ minnu ye alakira mantow ye minnu ko k'u ye silamɛya de kanu i kan ka o de ɲini k'o dɔn n bɛ n ka denbaya mara cogo di n bɛ n denw labaara cogo di ni n furumuso cɛ bɛ kɛ cogo ni n buranw cɛ hakɛ bɛ nin bɛɛ la ni taala n'a ye adamadenya tigiw fɛ olu b'a fɔ ko sariya dɔw de bɛ yen an man ka tɛmɛ o kan donc an ka ɲɔgɔn labaara ni ɲumanya ye o kɔrɔ ye min ye dɔrɔn dakuruɲɛ kelen fɛn min ma di e ye e ka n'o kɛ ne la min ma di ne ye fɛnɛ n ka n'o ta k'i sɛgɛrɛ o de ye jogo ɲumanya yɛrɛ plupart ye yara a ka di e ye ne ka nkalon da e la o ka di ye wa donc i fɛnɛ kana nkalon da ne la o de la alakira ye ladigi fɛn ye alakira tun tɛ nkalon tigɛ a tɛ mɔgɔ kɔrɔ fɔ i kɔfɛ a ŋaniya ka ɲi a jɛlen don ka sin bɛɛ ma o jogoba minnu tun bɛ alakira la dɛ k'an k'olu de ta k'o don an ni ɲɔgɔn cɛ e kana kɛ ne la ne kana k'e la e ma ye ala ye alakira tanu a ko wa innaka la ala khulqin azim n ka kira i bɛ jogo de ka min ka bon o la kira kanubagaw bɛɛ kan ka kɛ ten de jogo ɲumanya k'o labaara toujours an ni ɲɔgɔn cɛ a ka se ka sabati an na an ka société kɔnɔ an ka mara kɔnɔna la Seyda o de ɲinina an fɛ o de ye hakɛ in 17nan ye inshallah ayiwa Seyda Hindu Kulubali an bi i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn i bɔra ka nin walawalali sanuman ninnu dɔn minnu di an ma siga t'a la ni hakɛ minnu filɛ ni bɛɛ lajɛlen ye a faamuya
faamuyalen kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ an b'a dɔn k'a fɔ an ka sigiw bi diya an bolo an ka ɲɛnamaya bɛ nɔgɔya an bolo diɲɛ in bɛ nɔgɔya an bolo wa lahara sɔrɔ cogo fana bɛ ɲɛ an bolo n'Ala ka diɲɛ ye o kadara kɔnɔna na walasa hali bi fayida bɛ se ka bonya ne ni lagɛli jama an b'a an kunda Malimatu Fatima Sawani kan Seyida Fatima Hindu bɔra k'a fɔ an ɲɛna sisan nɔ ko jogo ɲumanya k'i kan k'i silamɛ ɲɔgɔn baara ni jogo ɲumanya ye e yɛrɛ bɛ se ka walawalali jumɛn di an ma hali bi silamɛya diinɛ yɛrɛ fana bɛ jogo ɲumanya laɲini an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin an silamɛ ɲɔgɔnw ma kosɛbɛ alhamdulillah an bɛ yan ka Seyida fo k'a barika da k'a wale ɲuman dɔn a bɔra ka walawalali kan sanuma min kɛ Seyida karamɔgɔ yɛrɛ fɔ an ɲɛna ko n'i y'a mɛn ko silamɛya ko jogo de don ko hali adamadenya ɲuman tɛ yen ni jogo ɲumanya tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ e ni cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ sigi la so kɔnɔ e ni buraw bɛ ɲɔgɔn fɛ sigi la so kɔnɔ e ni kansinamaw bɛ yen pour que sigi ka ɲɛ sigi ka diya a ka kɛ di ye a n'a nɔnɔ fo jogo ɲumanya de ka na o de kama karamɔgɔ kɛlɛla kosɛbɛ k'a juguya kosɛbɛ k'a ko seli yɛrɛ tɛ a ye ko jogo mais seli kɔfɛ de jogo kɔfɛ seli bɛna jogo kɔfɛ alabato bɛna o kama kira ka disa y'a fɔ a ɲɛna a ko akmalul mu'minina imanan ahsanukum khuluqan ko mumini ka limaniya bɛ dafa k'e kɛ mumini ye k'e kɛ limaniya jɔn ye à 100% fo k'a sɔrɔ jogo ɲuman sɔrɔla e la a k'a sɔrɔ e jogo ka ɲi fɛn fɛn ɲinina adamaden fɛ i k'a k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na ni mɔgɔ ni jogo ɲɛna dɔrɔn i tɛ sɔn ka juguman k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na a ka di e ye fɛn fɛn ka k'i la i b'o de ta k'i silamɛ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ n'o kɛra sigida la wɔyɔ tɛ yen n'o kɛra baarayɔrɔ la wɔyɔ tɛ yen n'o kɛra aw ni ɲɔgɔn cɛ du kɔnɔna na mankan tɛ bɔ aw ka so fiyewu sabula ka d'a kan ne de y'a dɔn jogo ɲuman bɛ ne na ne bɛ nin fɛ ne bɛ nin fɛ donc n'i y'o kɛ karisa la a fɛnɛ b'a fɛ n'o kɛra dɔrɔn laɲini bɛ sabati kira tilara k'a fɔ an ɲɛna a k'a disara tuguni ko ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin k'i ka sira Ala ɲɛ e mana kɛ diɲɛlatigɛ yɔrɔ o yɔrɔ la sira Ala ɲɛ ye n'i ye juguman kɛ Seyida k'i ka ɲumanya tugu o la k'o bɛ juguman in jɔsi a ye hadisa laban ni jumɛnw ye k'i ka mɔgɔw baara ni jogo ɲumanya ye ka kɛ limaniya jɔn ye a yɛrɛ yɛrɛ k'o tɛ sɔrɔ fiyewu ni jogo ɲumanya tɛ donc Ala ye sira ɲɛ kɔfɛ ka tila ka ɲuman caman kɛ k'i ka tila ka i sigiɲɔgɔnw baara ni jogo ɲumanya ye ni e sirala Ala ɲɛ ka ɲuman caman kɛ e Ala ye e ni minnu bɛ sigi la e ma se ka ɲumanya k'olu la fɛn juguman dama dama ta k'olu sɛgɛrɛ ka min ye i yɛrɛ ba dɔn k'a fɔ i ka limaniya ma dafa wa i ka silamɛya ma dafa Seyida i ka kuma latigɛ tɛ i ka nin walawalali ninnu senfɛ ni y'a faamuya i bɛ fɛ k'a fɔ c'est à dire adamaden hali ni Ala cɛla ni o ɲɛna ni mɔgɔw cɛla ma ɲɛ donc i ka ko ma dafa ko Ala ɲɛ sira ɲɛ kɔfɛ ka tila ka e juguman kɛ yɔrɔ min ko nin ye juguman ye koyi e ye ɲumanya dɔ kɛ ka tugu o la k'o bɛ juguman in jɔsi nka hadisa laban ni fɛn jumɛn wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin i ni minnu bɛ sigi la i ni minnu bɛ jɛ la baaradaw la kansinayaw la Seyida hali sutarama kɔnɔ don ka bɔ fura k'i ka jogo ɲumanya kɛ ni mɔgɔ ye i ka mɔgɔw baara ni jogo ɲumanya ye ni bonya ye ani karama ye jogo ɲumanya de b'o se adamaden ma donc ni an y'a janto an jogo la k'an janto an yɛrɛbakun na i b'a ye jamana in bɛna diya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan sabula ka d'a ka jogo baara la Ala k'an bɛ sababa ma amina ya rabi an bɛ an ka Malimatu ninnu ka foli kurakuraya u ye hali bi u bɔra ka nin walawalali sanuman minnu di an ma k'a fɔ a mɛn tulo ɲuman Ala k'o di anw yɛrɛ ma u bɔra ka fɔta minnu fɔ an ɲɛna u y'a ta dɔnniya min na Ala ka dɔnniya ninnu jidi hali bi Seyida an bɛ an kunda hakɛ 18 kan nin waati in na hakɛ 18 bɛ mun fɔ an ɲɛna alhamdulillah Seyida hakɛ 18 k'i k'i sigiɲɔgɔn bonya i silamɛ ɲɔgɔn i sigiɲɔgɔn i balima i ka kabila i sinji i ka bonya n'a y'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba de don an yuwakirahu in kana kabiran wa yarhamahu in kana saghira ni mɔgɔkɔrɔba don bonya dɔrɔn si a ma e tɛ se ka mɔgɔ bonya ko k'i dɔgɔya Seyida furu sɔrɔla ni bonya ye n sigiɲɔgɔn dɔ y'a fɔ n ye a ko sotarama dɔrɔn kɔnɔ mɔgɔ dontɔ sotarama kɔnɔ mɔgɔkɔrɔba dɔ sigilen don denmisɛnnin donna a y'a ye mɔgɔkɔrɔba in n'ale sigila a kɛrɛfɛ a bɛ degun a y'i jɔ fo ka taa se a ma sigi u taala se u bɛɛ bɛ jigin ka bɛn yɔrɔ kelen ma musokɔrɔba jiginna ka den in wele yala e bɛ bɔ min a y'a bɔ yɔrɔ fɔ den in ka bonya kama musokɔrɔba in ye den in ɲini ka di a denkɛ ma wa a y'a laɲini cogo min na a kɛla ten a kɛla mɔgɔ bonyana de ye a ka furuso kɔnɔ i n'a fɔ musokɔrɔba y'a nata cogo min na sotarama kɔnɔ o la i ka mɔgɔ bonya ni mɔgɔkɔrɔba don e min ye furumuso ye walima e min ye furukɛ ye to ka bonya dɔ yira i furumuso la
i b'a dɔn tuma dɔ la a kan ka fɛn min k'i ye dɛ o segi k'o ka ye e k'a bonya jira a yɛrɛ la n'o kɛla a t'a kɔma segi dɔgɔyali la fiyewu min bɛɛ bɛ bonya fɛ Seyda ni mɔgɔkɔrɔba de don a bonya ni denmisɛnnin don hinɛ la docteur dɔ ko don dɔ la a ka débat dɔ la a ko ale tun ye furakɛlikɛla de ye ale y'a ka pikiri ni a ka sɔrɔmu ta ka sin den dɔ la den siranna den siranna min kɛ ale ye bɔnbɔn ni bisiki ni sokolaw ta k'o di den ma k'a fɔ ko pikiri ma bɔ den ko a y'i ka pikiri kɛ den kun ka kɔrɔ dɔɔni mɔgɔkɔrɔba in ye pikiri kɛ o dɔgɔkun bɛna dafa tuma min na den ka pikiri tɔ kelen kan ka kɛ a ko mɔgɔ si tɛ pikiri kɛ ale la ni musokɔrɔba in tɛ min ye bɔnbɔn ni bisikiw san ka d'a ma sabu a hinɛn'a la a ko mɔgɔ si t'ale ka pikiri kɛ ni o musokɔrɔba in tɛ a tola ten fo k'a kɛ deli ye o ni ɲɔgɔn cɛ kamalen nana kɔrɔ kuma sɔn teliya la fo ka furu kɛ a ko musokɔrɔba in de bɛ kɛ ale ka denba ye wa musokɔrɔba in de bɛ kɛ ale ba ye a ba nɔ la sabu a hinɛn'a la ala kira tun ye mɔgɔ ye min bɛ hinɛ i m'a ye ala ko law kunta fazan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik ni tun ye mɔgɔ kana gɛlɛya e kira tun tɛ sɔn mɔgɔ ta ma bɛɛ tun bɛ taa k'i to yen Seyda hinɛ de ka ɲi dutigiw la i ka denbaya la i kana kɛ mɔgɔ ye ni e donna dɔrɔn hinɛ banna mɔgɔ tɛ se ka yɛlɛ mɔgɔ tɛ se ka mɛ mun silamɛya yɛrɛ ye nɔgɔya de ɲini kɛ hinɛ i ka denbaya la n'u ye furumuso fana ye hinɛ yira i denw na i ka bonya yira u la wala n'u taara cɛlasigiyɔrɔ la o tɛ kɛ buran dɔgɔya la ye n'u y'u lamɔ ni mɔgɔkɔrɔba bonya ye u y'a daminɛ e yɛrɛ la so n'u taara yɔrɔ la u tɛ se ka dɔgɔyali kɛ cogoya si la ala y'o de fɔ ala kira ma ko n'a sɔrɔ ni mɔgɔ kana gɛlɛ kun don bɛɛ tun bɛ taa k'a to mɔgɔ ko gɛlɛntigi kun don a tɛ hinɛ mɔgɔ la mɔgɔ tɛ mɔgɔ la n tɛ sɔn n t'a ba ne de bɛ se k'i ka bonya yira walima ka fɔ ne de ye ala ka kira ye ni n ko min fo de ka kɛ wajibi la mɔgɔ si hinɛ tɛ n na mɔgɔ si makari tɛ n na bɛɛ tun bɛ taa k'i to o cogoya kelen de don n'i kɛra dutigi ye walima i kɛra baarada ɲɛmɔgɔ ye hinɛ i duguma mɔgɔw la n'u fana ye se sɔrɔ don min na u bɛ hinɛ de dɔn o bɛ k'u taabolo ye dutigi kan ka kɛ ten furumuso kan ka kɛ ten baarada ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ ten an ka société yɛrɛ la hinɛ de banna ka sabu kɛ mɔgɔw ni jala kojugu ala y'o fɔ ala kira ɲɛna wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin silamɛ ko t'a la chrétien ko t'a la hinɛ i duguma mɔgɔw la hinɛw la o la ala taala yɛrɛ bɛ hinɛ i la alhamdulillah an bɛ ala deli ala k'an kɛ hinɛbagaw ye i ye bonya min fana fɔ siga t'a la ni bonya sabatila yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ bɛn ani kelenya bɛ sabati o yɔrɔ la hɛrɛ bi ala ka hɛrɛw fana bɛ jiri o nɔ kan an bɛ an kunda Seyda Fatima kan hali bi Seyda Fatima Malimatu bɔra ka ni walawalali min di n'o ye hakɛ 18 ye ko silamɛ i ka min ka kɔrɔ ni ye i ka bonya e fana ka kɔrɔ ni min ye n'o ye duguma mɔgɔ ye i ka hinɛ o la faranga jumɛn b'i bolo walima alakiraba a bɛ mun fɔ an ɲɛna ni hadisaw bɛ o kan alhamdulillah Seyda alakiraba kumana kan ne man kisiba ye kira ko amma ko laysa minna man lam yarham sagirana wa yuwaqiru kabirana ko mɔgɔ tɛ anw silamɛw dɔ ye mɔgɔ min ma hinɛ an ka denmisɛnninw na mɔgɔ tɛ anw silamɛw dɔ ye mɔgɔ min b'an ka mɔgɔkɔrɔbaw bonya donc Seyda kira ka nin kumakan in kɔfɛ mɔgɔkɔrɔbaw dama burujali tɛ olu dɔgɔyali tɛ se kelen de fɔ an ka karamɔgɔw ma fɔ an ka dɔnnibagaw ma réseau sanfɛ donc i ka ni hadisa in ne de m'a mɛn ka ɲɛ wa ou bien a ko laysa minna man lam ko mɔgɔ tɛ anw dɔ ye mɔgɔ min ma hinɛ an ka denmisɛnninw na wa mɔgɔ fana tɛ anw dɔ ye mɔgɔ min ma an ka mɔgɔkɔrɔbaw bonya yani ala kira de bi k'a fɔ tan kira de bi k'a fɔ laysa minna mɔgɔ tɛ ale dɔ ye ale manto silamɛ jamaw cɛla min tɛ a kɔrɔ bonya min tɛ hinɛ a duguma mɔgɔ la min tɛ hinɛ a dɔgɔninw fana na donc karamɔgɔya yɛrɛ mana mɔgɔba bonya kan fɛn mɔgɔkɔrɔba bonya de yirala yan fɔlɔ Seyda an ka réseau bɛɛ cogo di a kalayalen don dɛ est-ce que bonya bɛ yen wa est-ce que karama bɛ yen wa sijɛ bɛ bonya bilen anw fɛ yan wa sijɛ tɛ bonya bilen sifin tɛ bonya karamɔgɔ tɛ bonya kunjɛ ma bonya kunfin ma bonya an ye bɛɛ gosi bere kelen na ka bɛɛ dɔgɔya k'a bila réseau sanfɛ min mana forfait 40 don walima ka 100 don o bɛ taa sigi yɔrɔ dɔ la mankan tɛ yɔrɔ min na ka dɔgɔyali ma daminɛ yen Seyda ko e ye silamɛ ye ko e bɛ seli k'e bɛ su kira de filɛ k'a fɔ mɔgɔ t'an dɔ ye mɔgɔ min b'an ka mɔgɔkɔrɔbaw bonya karamɔgɔw bɛ ka dɔgɔya ani fɔra ulama warasatal anbiya k'olu ye nabi ɲumanw tiɲɛtabagaw ye olu minnu bɛ ka nabi ɲumanw tiɲɛta olu ma to dugu min na olu ma to jamana min kɔnɔna na est-ce que mɔgɔkɔrɔba bɛ se ka to yen wa
a bi fɔra e min ye den ye k'i bangebaga hakɛ min b'i kan hakɛ kɔnɔntɔnnan bɛ a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i bangebaga filan don k'i k'a bonya i n'a fɔ i bangebaga bonya cogo min na ni e y'i fa bonya k'o karama k'i ba bonya k'o karama ka bɔ réseau sanfɛ ka walitaw buruja bonya dafara est ce que karama dafara wa donc an ka miiri dɔrɔn an ka segin an kɔ bangebaga ninnu hakɛ min bɛ an kan a dɔnnen kɔfɛ k'an ka u teriw bonya k'u jɛɲɔgɔnw bonya u yɛrɛ bonyanen kɔfɛ awɔ fɛn fɛn b'u si hakɛ la u yɛrɛ bonyanen kɔfɛ pour que hakɛ in ka dafa f'e ka t'u filanw bonya i n'a fɔ u y'u bonya cogo min na k'u karama Seyda i n'a fɔ u karama cogo min na mais n'i y'a ta k'a lajɛ bi n'i y'a lajɛ Seyda a bɛ mɔgɔ bɔ i kamana na pewu bonya tɛ yen bilen bonya tɛ yen karama tɛ yen hali ni denmisɛnnin fitinin bɛɛ n'a y'a dasi kunna kɛ k'i kɔfilɛ a fɔ o ma mun kɛra de a dasi kunna de i na k'a fɔ a kɛ to a bɛ galo ni i ye de ko mun kɛra bonya ma yira a la ladamu ma yira a la fo an ka maraw segin so ka mɔgɔkɔrɔba bonya yira ka karamɔgɔ bonya yira fɛnkɔrɔba yɛrɛ de kan ka bonya o de tun bɛ anw fɛ yan nɔ mais bi a bɔra fɛnkɔrɔba bonya na k'a falen ka kɛ fɛnkɔrɔba dɔgɔyali mais Seyda ni an ye ko ninnu segin ka taa a minɛnw kɔnɔna na an bɛ taa fo du kɔnɔnaw yɛrɛ la an bɛ taa fo du kɔnɔ de mais mɔgɔkɔrɔba ninnu fana kan ka bonya yira denmisɛnninw na est ce que olu yɛrɛ fana bɛ cogo di ɲininkali fana bɛ kɛ o de la ɲininkali bɛ kɛ o de la o ye wajibi de ye mais e min ye mɔgɔkɔrɔba ye kan ka bonya yira denmisɛnnin na e k'i miiri dɔɔni dɔrɔn e lamɔna cogo di i t'aw fɛ o ma nin ɲɛ yira e la o olu ye lamɔ ka jogo ɲuman min don e la ni e y'o to so ka na cɛla sigiyɔrɔ la ka n'i yɛrɛ kɛ wara ni fagagoma ye e tɛ buran bonya burankɛ t'i bonya buramuso t'i bonya kansinamɔ e tɛ se k'i kama da mɔgɔ si ye ko kɔrɔ bɛnnen don k'a tɛ kɛ ne na a tɛ kɛ e la a dɔn k'i nana mɔgɔw bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo to a ka k'i la a ka fɔ i ma i ka bɛɛ bonya ni e den ye yɛlɛ la k'e to e bɛ ka mɔgɔw bonya i b'a fɔ a ɲɛna karisa i bɛ mɔgɔw bonya bonya de ka ɲi ni dugu jɛra taa foli kɛ hali n'i m'a fɔ i sonsoro ka foli kɛ i b'a fɔ n'i jiginna walima n'i bɔra karisaw fo n'i ye mɔgɔ min sɔrɔ du kɔnɔ karisaw fo n'i yɛlɛla mɔgɔ sen kan du kɔnɔna na i b'a fɔ a kɛ to dɛ walima yafa ma dɛ ni denmisɛnnin n'o lamɔna n'a taara ekɔliso walima n'a taara kare kɔnɔ walima sutarama kɔnɔ i b'a fɔ a ye a kɛ tɔ k'aw poussé aw jɛlen i poussé ka taa yan fɛ dɛ e maaw tɛ se k'aw torer de ya o tuma mun kɛra hakɛto ma yira a la bonya ma yira a la walima aw ye hakɛ to k'aw poussé walima n'an ka sigi aw kɛrɛfɛ fo an ka nin yira denmisɛnnin na depuis du kɔnɔ u n'a b'i bɔ u bɛ lamɔ sɔrɔ u bɛ jogo ɲumanya sɔrɔ a tilala k'a fɔ tuguni mɔgɔ fɛnɛ tɛ an dɔ ye mɔgɔ min ma hinɛ an ka denmisɛnninw na Seyda n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛnnin mara bɛ cogo min na bi anw minnu ye denmansa ye k'o bɛ segin ka na anw de ma ka hinɛ denmisɛnnin n'a dama tɛ ka den ko k'a jɛ ka fini ɲuman don a kan n'e ma hinɛ a la ka jogo ɲuman don a la ka lamɔ sira yira a la ka mara don a la kɔrɔ i bɛ k'a diyaɲɛ to i la ka ko minnu kɛ i hakili la o de ye lamɔ ye f'i k'a dɔn ko bi denmisɛnnin de ye sini mɔgɔkɔrɔba ye Seyda ni fo nin fana yɔrɔ in fana ka walawala nin yɔrɔ kan ka walawala parce que n'a fɔra ko ka hinɛ denmisɛnninw na mɔgɔ caman b'a ye ou bien ka hinɛ den na o yɛrɛ fɛ ni den ye fɛn o fɛn fɔ k'a bɛɛ k'a ye den mana kule fɛn o fɛn nɔfɛ k'o bɛɛ ɲini ka d'a ma dɔw yɛrɛ fɛ k'o de ye hinɛ Seyda o bɛɛ tɛ den o dɔrɔn tɛ den hinɛ ye o bɛɛ tɛ den makari ye ka hinɛ den na k'a lamɔ ka ɲɛ ka jogo ɲuman don a la ka éduquer mun kɔsɔn a ka se ka kɛ sini mɔgɔkɔrɔba ɲɛnɛma ye denmisɛnnin b'o kɛnɛ de e hinɛn'a na n'a ye fɛn fɛn kɛ e t'a fɔ a to yen n'a ye min kɛ o de ka ɲi n'a ye min fɔ o de ka ɲi e y'a mara ten tɔ k'a lamɔ ko hinɛ o tɛ hinɛ ye i y'a tiɲɛ de i y'a tiɲɛ a ka avenir min kan ka nalen a bɛ se ale de ye sini mɔgɔkɔrɔba ye ni e ye jogo ɲuman don a la ka lamɔ sira yira a la ka bonya yira a la ka karama yira a la o de ye hinɛn'a la k'a ka sini labɛn sini min bɛna den t'o dɔn e de kan ka hinɛ a la n'i ka ladamu ko ɲuman ye k'o sini dilan ka di a ma mun kɔsɔn a bɛ kɛ sini mɔgɔkɔrɔba ɲɛnɛma ye mun kɔsɔn burujali jugu min bɛ yen n'ale kɛra sini mɔgɔkɔrɔba ye ale k'a sen bɔ o la sabula ale hinɛ kɛra ale la k'ale mara minnu bɛ ka nin kɛ a bɛ se ka kɛ hinɛma k'u la de k'u lamara ka jogo ɲuman don u kɔrɔ donc mɔgɔ o mɔgɔ marala ka jogo ɲuman don i la ka hinɛ i la ni mara ɲɛnɛma ye e tɛ sɔn k'i sen ni manamana ko in na an bɛ don min na ko bi ala k'an bɛ sababa ma amina yarabi faamuyali ko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ boli teliya la k'an kunda Seyda Hinuka a kɛ 19 na alhamdulillah Seyda o b'a fɔ an ye ko an yu amilahu muamalatan hasana ko islam ɲɔgɔn i k'a labaara cogo la min cɛ ka ɲi ka baara ɲɔgɔnya cogo ɲuman na alakira b'a nɛɛma ni kisi b'a ye a ko a diinu al muamalatu ko diinɛ yɛrɛ ye jɛ ka baara de kana to i kelen na tuma bɛɛ n'i ye fɛn o fɛn ju jɔ a to i silamɛ ɲɔgɔnw ka bɔ i nu ma o la kana kɛ kelenna mɔgɔ ye i ka don silamɛw cɛ la k'i ka baaraw kɛ ni silamɛw ye ɲɔgɔn fɛ Seyda bɔla ka min fɔ sisan e ka sigi kelen na k'a digi ka yɛlɛ sanfɛ ka mɔgɔw dɔgɔya ka mɔgɔw buruja i kelen de y'a kɛ mais a taala jamakulu de kun
bara ɲɔgɔnya cogo man ɲa mais a tɛ se ka fɔ a si ma ko kafiri diinɛ bara ɲɔgɔnyali bɛ don fo kɔnɔ ni bɛ yɛlɛ réseau sanfɛ i kelen na a to a ka kɛ diinɛ ɲɛfɔli ye seli kitiw ɲɛfɔ sun kitiw ɲɛfɔ parce que a bɛ kɛ foroba baara de mɔgɔ caman b'a lamɛn i ka baara kɛ n'a ye ka sɔrɔ ni e ma ɲɔgɔn ye mais ni e y'a k'i kelen na i kelen y'a kɛ u ma wasa kɛ i tilala ka tiɲɛni de kɛ jamakulu cɛ la o cɛ man ɲi a dun tɛ se ka fɔ a si ma ko kafiri alakira b'a ko diinɛ ye jɛ ka baara de ye an ka don ɲɔgɔn na an ka baara ɲɔgɔn fɛ an ka kɛ kelen ye o de ɲinina an fɛ silamɛya kadara kɔnɔna la sida an bɛ ala deli hali bi faamuyali ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an ye ka d'a kan an b'a dɔn k'a fɔ nin fɛn ninnu filɛ nin kuma caman na an bɛ ɲinɛ o kɔ k'a sɔrɔ u nafa ka bon kosɛbɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na ka se ka an ka diɲɛnatigɛ an bɛ se ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔna na ka lahara fana k'o tɔnɔbɔ a bɛ kɛ ni nin fɛn ninnu de dɔnni ye a dɔnni fana kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ n'a ye ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen inshallah Seyida hakɛ 19 la ko i k'i silamɛ ɲɔgɔn baara cogo ɲɛ ayiwa faranga jumɛn bɛ bolo hali bi ka se o ma alhamdulillah faranga min bɛ an bolo la dɔrɔn silamɛya ladabu bɛ a fɔ an ɲɛna a naaninan na ko e ka don silamɛ jamakulu cɛra e kana kɛ kelenna mɔgɔ ye donc ni donna silamɛ jamakulu cɛra i ye lamɔ min sɔrɔ yen i ye mara min sɔrɔ yen u bɛ ka ɲɔgɔn baara ni baara cogoya ɲuman min e bɛ don olu cɛla de k'o ɲɛ ɲini k'o dɔn i fana ma t'i ka jamakulu cɛra Seyida i bɛ to ni baara ɲɔgɔnya ni baara ɲɔgɔnyali ko ɲuman ye donc e ye ɲumanya dɔ sɔrɔ i ye jogo ɲumanya dɔ sɔrɔ i donnen kɔfɛ silamɛ jamakulu cɛra kuma bɛɛ an kana to an kelen na an kana dɛndɛn kɛrɛfɛ an ka don silamɛ jamakulu cɛra bonya de bɛ yen hikima de bɛ yen nɔ makama de bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ hali u ka baara cogow la u tɛ pɛrɛn ɲɔgɔn kunna u tɛ ɲɔgɔn dɔgɔya donc ni e y'o ye sisan e mana t'i ka so e bɔra baara e nana i ka so i bɛna ka n'o pratiquer e ye nafa sɔrɔ a la e ma nafa sɔrɔ a la a dabakun ye nin de n'i donna jamakulu cɛra cogo o cogo i bɛ nafa de sɔrɔ ka bɔ ni o ye min b'i nafa i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na k'i ka denbaya nafa o de kama a fɔra k'an ka don silamɛ jamakulu cɛra k'an kana kɛ kelenna mɔgɔ ye alhamdulillah an bɛ foli ni wale ɲuman dɔn kurakuraya aw de sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw minnu b'a ka baaraw bila k'aw sɔgɔlen to an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an b'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn aw ka ɲɛmadaliko ɲuman na i n'a fɔ anw y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na nin kun ye an ye hali bi an n'an ka malimatubaw silamɛ hakɛ a silamɛ ɲɔgɔn kan n'o bɛ tali kɛ hakɛ 22 kan an ye sigida caman kɛ walanda in kɔnɔna na ni ala sɔnna ma bi anw ye hakɛ 17 fo ka taa se 18 ani 19 an bɔra ko walawalalew de di aw ma sisan ka foli kurakuraya hali bi an ka ni malimatu olu minnu bɛna fara an kan ka nin kɛnɛ ɲɛnamaya walasa ne ni aw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an bɛ ala deli ala ka jidili kɛ an n'u ka dɔntaw ye ala ka n'u nafa n'an ka dɔntaw ye ka foli kɔsegin aw ma hali bi k'a fɔ hali bi hakɛ nɔgɔntugu ninnu aw na sɔrɔli kow la an ka sigida wɛrɛ nataw la an b'a fɔ aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum wa barakallahu fikum ma assalama